Ambalima 223 chrono nyamadabaw anga foleni waliman dombe kalasi au kelekelena bela jelema ambawla dunia kafoni au ka bamananga kunafoni wati usilenye minu mina boli anga jamana kono fokatasi jamana kono na kokan kibaruma krenkreli ala sigaso mara konnana di bamananga kunafoni mina boli nunde ni nyokonche abakurumba oni uye anyebla kunafoni we ulufle anga marabulu sikinana ni oye kidali marai ni au hakli bala anga jamana kundigi sankura same folula ya jira ka fo malidew mena sikido ke werda man nyonje ni o dialogue intermalien kidali ka koni abara kun folo damine ikado laje bili bakra kidali ka fi lajami ni ikado femi El Haji Gamu ne ale kidali gouverneur akumbe kene ka fokatasi anga ministre mi nyeshime malidew nga chefo mani colonel major Ismail Wage nungu me kene ka fara kidali siya mimbeni uba wole ko ingado ulukunye la jenyere ashik kulukulu bawi ikado femino sorora kono abna ulu lame ekolde un togola ton mimbe mali kono ni abe wole ko ayem bilama koni ministre mimbe na nyeshimbe sanfɛ kalanko ma olu kɔni ye kunnafoni disa ka yira ka fɔ ayem ka baara ko a bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila fɔlɔ ka sanga ni waleya minnu kɛra kɔsada na ni a ma bɛn ma caman ma Sikaso mara kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Segu ka bila ko tɛ an ka sigidaw bɛɛ kalannen kun do k'u bila ɲɔgɔn na Segu Sikasokaw ka laadala ɲɛmɔgɔw ye taama jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ labɛn ka na Sikaso ya taama in kun ye min ye badenya ni sinjiya sira minnu bɛ sigida fila ni n'o ye marabolo fila in ye kabini lawale la ka se ka ji don o kɔw la an balima 223 chrono jabarani yebaw ikado ni de an ka bi bamananga kunnafoni a kumabaw ye aw bisimila a tɛntɛli kɛnɛ kana la an y'a fɔ ye an ka ɲɛbila kunnafoni kumabaw la ka yira ka fɔ fɛn ye an ka marabolo sikina ye ni o ye kidalikaw fe lajɛ belebele dɔ kɛra siya min bɛ n'u b'a wele ko ingad olu ni o nɔfɛ mɔgɔw olu farala ɲɔgɔn ka sigi bakɛ a sigi kɛnɛ kana la gouverneur tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye El Haji Gamu ye gouverneur tɛmɛnen kɔfɛ an ka ministre min bɛ ni ale ɲɛsinen don malidenw ka cɛfɔ ni bɛɛ ma ni o ye colonel major Ismail Wage ale fana tun bɛ kɛnɛ kana la fo ka taa se ministre min bɛ ni a ɲɛsinen don kunnafoni ko ma ni o ye Alhamadu Age ale fana tun bɛ kɛnɛ kana la amaduna k'a fɔ marabolo sikina ni o ye kidali ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ tɛna to kɔ an ka maa ɲɛma ka nin hakilina tali ninnu na n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ni hakilina min ta k'a fɔ malidenw ka sigi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma ko a sera dɔ la sa an ka maaw bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama ka jɛ ka kuma o de la siya min bɛ ni o ye ingado ye olu ye lajɛ belebele nin labɛn kidali kɔnɔna na lajɛ min bɛ ni a ɲɛsinen don ka se ka malidenw ka cɛfɔ n'u ka kanbɛn ka se k'o ɲɛbila baara kunnafoniw sigi sen kan amaluna k'a fɔ ni sigi ka fɔ ba min filɛ n'u b'a wele ko dialogue intermalien an ka maa ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka sankura san 2024 o laseliw senfɛ a ye nin kuma kan ninnu de fɔ ko a sera dɔ la malidenw ka u sigi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɛn minnu b'a to maa wɛrɛ dati don a la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a la maliyɛn ka sanga n'o ye sa kidali mara kɔnɔna na kalo tile 2 marisi kalo ka taa se a tile 3 ma o tile 2 kɔnɔ kidali siya min bɛ n'o ye ingado ye olu ye wele bila gouvernement maa caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre 2 n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn ministre so ye fo ka taa se kunnafoni ko ministre ko ma ka se ka olu ye a kɛnɛ kan ka fara u ka gouverneur kan i ka dɔn u ye hakilina caman fɔ ani ka kuma caman fɔ bɛn ni kelenya ka wele bila siya o siya bɛɛ kidali mara kɔnɔna na ko bɛɛ bɛ se ka na bi wele bila mɛ maliden ma finman bɔ finna jɛman bɔ jɛla a ka kan bi bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka mali kura min ni an bɛ ka kuma fɔ an ka se ka o sira taama kunnafoni nasiraw la ekɔlidenw tɔgɔla tɔn bɛ ni u b'a wele ko AEM Association des élèves et étudiants du Mali olu kɔni bilama ma a bɛ se k'a fɔ u ka shɔti ka fin da kelen na kɔsada na aw minnu bɛ kunnafoni siraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔw sanfɛ a bɛɛ ye kunnafoni ye kunnafoni min ni maa bɛ se k'a fɔ a ma diya bun hadamadenw dusukun ye ka sanga n'o ye ministre min bɛ ni ale ɲɛsinnen don sanfɛ kalanko ma ale y'a lɛsa ka sariya sen dɔ ta sariya sen min kɔni bɛ kɛɲɛ ni
fɛn min a ye mɔgɔw ka baara bolodalenw n'u ka waleyaw ye ka bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri an ka sanfɛ kalansow la ko fo waati nata wɛrɛ ni hakilina kura wɛrɛw nana min bɛ se ka na ni u ka baara daminɛ n'u ye kunnafoni yɛrɛ bilala kɛnɛ kan marisi kalo in tile fɔlɔ san 2024 n'o tɛ kabini alamisa don février kalo tile 29 minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin baara minnu kɛra sen na k'i ka dɔn fɛnw don fɛn minnu bɛ yen ni a kan ka sɛgɛsɛgɛ n'a ka kan ka ɲɛɲini waleyaw ni fɛɛrɛw ka siri sen kan nin n'a ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni fɛn min ye gouvernement ye u ye nin hakilina min ta ka sanfɛ kalanso tɔnba in ni o IEM u ka baaraw ɲɔngiri a sɔrɔla mun fɛ ani gouvernement ye hakilina ni taabolo jumɛnw fɔ mɔgɔw ye o de kɛra k'a fɔ sigi dɔ kɛra kɔsada in na école ninnu yɛrɛ dama fɛ sigi min kɛra u ka tɔn kura fali dɔw u b'a fɔ bureau minnu ma ko renouvellement u ka bureau dɔw falenni na an ka faaba kɔnɔna na fɔngɔ ɲɔgɔnyew kɔnɔna na o bureau fali ninnu sen fɛ min kɛra sababu ye ka se ka mɔgɔ dɔw bɔnɛ u ni na ka dɔn ka sanga n'o ye minisiri ye hakilina in ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ka tɔn in ma ka sanga n'o ye an yɛrɛw ka kunnafoni di so tɔgɔ la Ibrahima Keita a ye IEM ɲɛmaa dɔw sɔrɔ ka se ka olu dala ɲininka wale in nana cogo di fɛn min ye a ko bayɛlɛma tan u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲama da olu fɛ n tɔgɔ ye Burama Keita ye bɛɛ bɛ n wele John de la an ka jɛkulu kɔnɔna la n ye faculté de droit public n'a bɛ fɔ o ma FDP n y'o secrétaire général ye en même temps n ye bureau de coordination IEM n y'o président de la commission de contrôle ye n'o b'a fɔ ma ko PCC effectivement y'a fɔ cogoya min na ko in kɛra le mercredi 28 février 2024 kɛra kulu sanfɛ an balimakɛ min bɔnɛna ni la ale tɔgɔ ye Ahmed Traoré n'an bɛɛ b'a fɔ ko Medmo a tun bɛ EFSEC la faculté des sciences économiques et de gestion an b'a wele ko EFSEC donc ala kɔni y'a kɛ ale ka kalifa minɛna la donc y'a fɔ cogoya min na an kɔni bɛɛ nana bi Sikaso parce que ko kɛlen fo bi an ma sigi an ma jɔ an ye laɲini kɛ fɔlɔ famille fɛ comme olu de ta ye den an kɔni n'a bɛ jɛɲɔgɔnya la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ université de la bi an bɛ jɛɲɔgɔnya la IEM kɔnɔna la an bɛɛ tun bɛ bureau kelen na mais bi ala y'ale min ji dɔgɔya an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka ɲini ala ka yafa kama Mali ekɔliden bɛɛ tɔgɔ la anw yafara an ma ala ka yafa an n'a bɛɛ lajɛlen ma ala ka tako ɲuman d'an yɛrɛ ma ala ka yen fisaya ma ni yan ye ye mun fɔ ko ninnu na bɛɛ ko mana kɛ cogo cogo bɛɛ y'i ta fɔ bɔlɔlɔ sira kan ko kɔni bɛ yɔrɔ min na an y'o de fɔ depuis fin in don an ye communiqué kɛ bureau de coordination tɔgɔ la ka communiqué bila donc komi halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ɲɛɲininiw bɛ sen na donc don n'a nataw fanaw na n'olu ɲɛɲinini n'o sɛgɛsɛgɛliw banna donc n'an fana kan ka bɔ ka mun fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna an bɛ bɔ k'o fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna ko in yɛrɛ kɛcogo la Mali gouvernement ye décision min ta je pense que bɛɛ y'o ye bɔlɔlɔ siraw kan u y'a fɔ nin ko in kɔni a tɛna to ɲangilibaliya ye fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ nin kɛwale ninnu na pour que u bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogoya min na u y'o siraw ta déjà n'a fɔ o y'anw yɛrɛ ka kɛlɛ ye parce que depuis anw nana bi association in tɛti la an y'a fɔ bɛɛ ye n ko fɛn fɛn ye marifa ni murukow ye an t'o fɛ bi an t'o fɛ sini n'i ko k'i ye Mali ekɔliden i b'i yɛrɛ ye anw tagabolo la i ka kɛlɛkɛminɛn ye i ka kaye n'i ka bigi dɔrɔn de donc an mago b'o de la bi mais nin fɛn ninnu na an mago tɛ ninnu na an kun famana ka ninnu mɛn dɛ mais diɲɛ ko bɛɛ bɛ laban ala ta de la n'ala ye ko kɛ mɔgɔ si tɛ se ka ta o sanfɛ donc an b'ala de deli ala ka nin ko ninnu bɔ an senkɔrɔ ala k'an ni ninnu cɛ janya parce que an ye Mali sini n'a sinikɛnɛw de n'a fɔra bi nin ko ninnu de bɛ ka kɛ Mali kalanyɔrɔ kɔnɔna la aw tɛ anw ma tɔgɔ duman ye aw tɛ jamana ma tɔgɔ duman ye an bɛ dugawu kɛ taaba ala ka hinɛ a la i ka dɔn fɛn min ye an ka kalanso ye ala ka basigi nati a kɔnɔnaw la kunnafoni nasiraw la Segu mara ma ɲɛmɔgɔw laadala ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ye taamajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ labɛn ka ci ka na Sikaso kɔnɔ taamaden ninnu sera Sikasokaw fɛ yan kalo tile 2 a bɛna sibiridon ma san 2024 taama in kun ye min ye ka se ka na u ɲɛ da Sikaso laadala ɲɛmɔgɔw Sikaso diinɛtigiw fo ka taa se dugudenw bɛɛ lajɛlen kan a kun ye ka se ka hakili jakabɔ ni hakili falen kɛ u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka bɔ kɛ ka ŋaniya jira bɔli belebeleba dɔ kɛ min bɛna kɛ dɛmɛ ye a ɲɛsin furanjɛla fangaw ma furanjɛla fanga min ye Mali jamana Burukina jamana fo ka taa se Niger jamana ma
olu farala ɲɔgɔn ka tɔn belebele min sigi sen kan n'u b'a wele ko AES o AES ka se ka n'a yira k'a fɔ o min sigira sen kan Segu ni Sikaso ka bolodi ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn u ka dɛmɛ bɛ ko in ye wa Segu ye fɛn o fɛn ye i k'a dɔn u n'o bɛɛ lajɛlen kɛ a taamadenw Ibrahima Keita an ka kunnafoni ɲini na ale gɛrɛla u la u ye minnu sɔrɔ k'a fɔ taama in kun na ani hakilina minnu b'a ko kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ. Ne tɔgɔ Yakuba Tarawele, ne ye Tarawelela Masabulu Sifilakaw ka ɲɛmaa ye ani u ka makafo bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka barika da ka dunanba nugu fɔ ko bisimila Sikaso. Ala y'a kɛ a bɛ sanga bɔ an ye laɲini caman kɛ pour que ani Segu ka se ka segin an ka taasira kɔrɔ la ni cɛba ni babɛma nugu ka tile la bɛnkan minnu tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon Ala y'a kɛ o kɔfɛ Segukaw bɛ wulikajɔ in kɛ fanga dɛmɛ na Sikasokaw bɛ wulikajɔ kɛ. Bon ne nana ye n ko o tɛ ko kɛta ɲuman ye pour que an ka se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ il faut que an ka tigɛ fara ɲɔgɔn kan. Ne ye Segu sajiw wele n ko ma a ka di n ye ni o bɛ mouvement min kɛ o ka Sikaso wele ni Sikaso bɛ mouvement min kɛ o bɛ Segu wele ko o de ye taasira kɔrɔ ye. Ala y'a kɛ o nana meeting ba dɔ kɛ o ye Sikaso invité a kɔnɔ o invitation kɔnɔ o yɛrɛ fana y'a laɲini ko b'a fɛ ka na bɔ aw na n'o ye prise de contact ye o prise de contact na sisan an ye laɲiniba dama dama de t'a kɔnɔ donc u ni Sikaso laadalakaw bɛ se ka baara kɛ cogo di ani Sikaso ni Segu fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ cogoya di jɔyɔrɔ jumɛn la an ka fanga in dɛmɛni na o kɔfɛ Alliance des États du Sahel an ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye o baaraw kɔnɔna na ani o dɛmɛni kɔnɔna na sigi kunba ye o de ye. An bɛ dugawu kɛ basigi yalaw tala bɛ se k'o sabati jamana in kɔnɔ cogo min ni ye kunnafoni hali bi kunnafoni nasiraw la kunnafoni min ni ale kɔni man di kosɛbɛ bawo tarata don Sikaso ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ a bɛnna février kalo tile 27 ma an b'aw lasa k'a fɔ Burukina kare dɔ ale kɔni bɔtɔ Bamako ka i kunda Burukina kan yanni ka se Sikaso kɛrɛnkɛrɛnlenya la sa dugu min bɛ yen ni u b'a wele ko Kumantu ni ɲɛna ni ɲɔgɔn cɛ Babolo min bɛ yen ni u b'a wele ko Bajɛ ka dɔn fɛn min ye kare in ye a bolibaa kɔni kow y'a kɛɲɛ ka bɛn ni Bajɛ in sanfɛla ye kare kɔni a n'a kɔnɔma bɛɛ taara u buru ji la a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na a kɛra sababu ye fana ka maa caman jogin walasa an ka se ka kunnafoni lakika jɛlen sɛnsɛnlen di aw ma aw ka se ka wasa aw sigiyɔrɔ la Ibrahima Keita an y'ale labɛn sa a ka se ka se siraba koɲɛ ɲɛnabɔ jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko ANASER olu ka cɛbɔ min bɛ Sikaso yan nɔ ni o ye Ibrahima Sidibe an ka yɛrɛw ka taamaden Ibrahima Keita ale sira ma a sera ka minnu walawala sirabakan kasara yɛrɛ kun na ani maa hakɛ min bɔ n'a ɲɛ na ani na an ka jɛ ka an ɲamada o fana fɛ. Ne ye Ibrahima Sidibe jamana ka cakɛda min bɛ ko ANASER ne y'o ɲɛmɔgɔ ye Sikaso yan mais n'i sera point da la ka kari pont kun ye ka kari binyɔrɔ ye a kari in kɛra i b'a fɔ ko bolimafɛn min panna de parce que a mana ka sin ka bin a nun kan kari nana ka pont kari ka distance jan ta ka bin donc généralement o bɛ dantɛmɛ boli de ko fɔ o bɛ dantɛmɛ boli de ko fɔ donc an ye o de conclu mais an kɔni ye jateminɛ minnu kɛ an y'a jigiya k'a fɔ dantɛmɛ boli jɔdaba bɛ ni accident in na mercredi o réunion min kɛra 15 heures bilan provisoire encore an bɔra 31 tués la an nana 39 tués la ani 32 blessés o 32 blessés la 26 tun bɛ Sikaso yan 6 bi Buguni donc o kɛra mercredi jeudi vendredi ministre des transports yɛrɛ ye laɲini kɛ ka bɔ Bamako ka na k'a bɛna i ɲɛ da banabagatɔ ninnu kan o hukumu kɔnɔ Burkinakaw fana y'u ka ministre 5 an'u ka service technique wɛrɛ bila ka na accident ko in na donc an nana ɲɔgɔn kunbɛn an tagara ka taga banabagatɔw lajɛ ka taga kaburu don na o don na bilan min évaluera an kun bi 42 tués an bɔra 39 la an nana mɔgɔ 42 la n'o ye 42 ye donc ani blessé sisan
hakɛ dɔ bɛ bɔ o la o bɛ bɔ 32 la o bɛ na 29 la o 29 la mɔgɔ 2 bɛ yen olu ka cas kun ka gɛlɛn kosɛbɛ o sɔgɔmada yɛrɛ papier dar'olu olu ka pour que olu ka se ka taa Bamako donc bi an bɛ se ka bilan provisoire min fɔ i ye o ye min taara vendredi an ka ɲɛmɔgɔw ka nalen fɛn kɔnɔ o ye mɔgɔ 42 o de tora accident in na fɔlɔ mɔgɔ 29 o joginnen don 2 bɛ yen olu ta ka jugu kosɛbɛ donc a b'o de niveau la bi jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ compagnie yɛrɛ ye compagnie du Burkina Faso de ye a wulila ka bɔ Burkina ka taga Mali jamana min bɛ dugu min bɛ n'o ye Keɲeba ye ka taga denmisɛnninw ninnu ta sanubɔyɔrɔ de ye yen ye u bɛ bɔ Keɲeba u bɛ na u ka dugu la an bɛ yɔrɔ min na ye ko sisan victime bɛɛ ma se ka identifier ka tɔgɔ di bɛɛ ma nin ye karisa ye nin ye karisa ye mais car kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ye ko sisan mɔgɔ ma sɔrɔ fɔlɔ car kɔnɔ min tɛ bɔ Burkina jamana kan a bɛɛ Burkina jamana kɔnɔdenw de ye o de sababu y'a to Burkina jamana ɲɛmɔgɔw ye délégation ba wuli ka na ministre 4 vendredi olu nana yan an tagara ka taga banabagatɔw lajɛ ka taga kaburudon na ka taa recueillement kɛ minnu fatura kɔrɔ donc Burkina ka aw de don oui an ye renseignement min minɛ ɲɛna brigade territoriale la u kolu ko an ma chauffeur kɛ ani chauffeur kɛ ka apprenti ninnu olu bɛɛ tora a la olu bɛɛ tora a la o kɔfɛ direction régionale des routes olu fana bɛ k'a lajɛ cogo jumɛnw na mesure bɛ se ka kɛ cogo min na ralentisseur ka se ka kɛ pont donda la côté 2 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na ka mɔgɔw kisi dantɛmɛ boli ma a yɔrɔ in na an bɛ dugawu kɛ minnu bɔnɛn'u ni na ala ka hinɛ u la minnu joginna ala taala ka nɔgɔya kɛ u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka sigida in a kisi nin n'a ɲɔgɔnna sirabakan kasara jugumanbaw ma nin de bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni la min labɛnna ka di aw ma aw ka jabaranin so mandi fɛ 223 Korono ale min sigira sen kan walasa aw ka sigi a ka jamana kɔnɔna kunnafoni sahalenw a ka sigida kɔnɔna kunnafoni sahalenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a waati ni a kuma na a n'a kɛyɔrɔni ni a kɛcogo fana na aw ni ci a ka tulomajɔ ni a ka ɲamadali la a k'an bɛn laseli nata